bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, aux États-Unis, quoi, trop. Eh mon âme. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais amlo, pourquoi tu connais ça? Ah, on met ça EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limanaou, doctorate Django bien turcola de la Koi, Fiau, Foaka soro iye bana nyini ka don na kari me ga sababu ga sika dangari ke adamade ke nyina mayala ko kele ke bo mo fare ko la wa wera ti nye fieu Foaka soro iye la ko so nyuma segere afle au koro e école de santé kala jata na polo fara chama institut de sciences médicales Gorée on veut ba ko ya kala bankuba femi santé bara nyuma yesa ni bela dere bi ke école de santé na polo fara chama la école de santé kala jata on a fle ke on bolo jigiye formation de qualité doctorat siraka meme te galo ka fo au ka démission ga futina yelenye o pela de lebi kala ni lakol so daga bana nuna o go profaro de flani cycle niveau de technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle no ye niveau bac infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wara o kofe aide soignant katafara matronika nimpela de ledo école de santé kala na bolo frachama institut de sciences médicales Gorée aywa la kolidem ani la kolide zomo aya sefa jona aka la koliso inzegere yoni jema ka chaya utogole de plan on ver kalabangura ya hôtel wasulu ko fait de toy wali kele ne kaduru bamba 76 45 85 40 non média 20 80 22 20 kala kala yesini wariji ibe wariji no wayala nibe warida no wayala sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fe faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awi wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abon matele fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai an filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bamananw ko boli kuma dɔn ka fisa sen ka di ye bi sɔgɔmada in na min ye Bamakɔ ye an wulila ni ko ye an kun sigilen tɛ ni min ye nka n'Ala sɔnna a ma an na ɲɛfɔli kɛ aw y'a la école de gendarmerie min bɛ Falajɛkaw fɛ yen banbanci wale kɛbaaw u taara bi yen de kan o ko kɛra cogo min an yɛrɛ min sɔrɔ a la
ani an balimakɛ n'o ye Ibusi ye ale fana bɛ yan sɔgɔmada in na yaasa an ka se ka jɛ ka o kuma fɔ ɲɔgɔn fɛ waleya in kɛra cogo min na an bɛna an da don o la min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ye communiqué minnu kɛ olu fana b'an bolo yan anw yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ yaasa an ka se ka kisi ni ɲɔgɔnna ma min ye jamanadenw yɛrɛ olu ka lakana ko bɛ se ka kɛ cogoya min na an na an da don o la sɔgɔmada in na fana kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka dayɛlɛ pankuru min n'o sanna jamanakuntigi tɔgɔ la ani sɔrɔdasiw ka minɛnko o conseil islamique ale bɛ baaraw la baara minnu bɛna na to sa a ka bureau kuraba o bɛna sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na Bamakɔ yan sa Makiba ale kɔni taara ka kɛ Bamakɔ district au conseil islamique ɲɛmaa ye Ansardine maaw olu taara dɛmɛ kɛ sigida 6nan kɔnɔna fana na min ye Ibrahima Jawara ye an ka cɛ inshallah ale tun b'o kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma an na o fana da o tulo kan Usman Serifu Marani Ayidara ka mawludu senfɛ a y'a ɲini ɲɛmaaw fɛ ko kiiri ka tigɛ tiɲɛ kan nafolo wari u k'u yɛrɛ kisi o ma a ye min fɔ a kumakan o b'an bolo yan an n'o latɛmɛ ni waati ye labɔli kɛ fana an ka maliyɛn dɔw bɛ kɔ kan olu ko k'u b'a fɛ ka weleli kɛ ka kɛ ni attaque terroriste in ye fɛlɛ mun b'u bolo a la Mali yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu kɛ k'a sera sa jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i sen don jamana ale dɛmɛni ko la a ka baara ko la latigɛw min bɛ boli an ka kuma caman an ka dɔn k'a fɔ k'a caman bɛ yen an yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ o la jamana kɔnɔna na nin waati in na sa ko olu na u fɛla di n'an sera ka a dɔw sɔrɔ nɛgɛjuru la sabula ko k'u bɛ fɛ ka weleli kɛ WhatsApp sira fɛ WhatsApp sira ye n'Ala sɔnna ma u na an sɔrɔ an yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira kan directement la Keba i ni bɛ n ka téléphone ni ni kan dɛ i dun k'i ni bɔ a kan dɛ ayiwa Amara an bɛ t'e fa fɛ. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan don tɔw la n'an sigira kɛnɛ in kan sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ cadeau di mɔgɔw ma bi cadeau tɛ yen fɔlɔ an bɛ denmisɛnw ka kuma an bɛ ko réalité kɔnɔna na bi tiɲɛ y'an ta an tɛgɛ ma an ka sɔn o ma sabula baara min don a ma nɔgɔn i b'o ni sɔgɔma an b'a fɔ n ko i bisimila sabula i b'i yɛrɛ fɛ yen i nali an ka kɛnɛ k'a diyara n ye kosɛbɛ. n b'a fɔ grand frère Basiru ɲɛna n ko nin de ye Ibusi ye a b'i ka fɛn caman lamɛn olu kɛlen don k'i bila diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ lycée de Badla 7 génération groupe WhatsApp 7 de b'u bolo kɛlen don ka génération bɛɛ bila groupe kelen kelen kan a bɛɛ lajɛlen bɛ taa maa 1000 ni kɔ la tuma la k'a bɛ caya k'u b'a tila donc olu ka référence ye Ibusi de ye donc ni Ibusi bɛ ne bolo yan sɔgɔmada in na donc peut-être u bɛna ne yɛrɛ fana lamɛn Ibu ne bɛ seli misiri min na o bɛ Zerni na 13e arrondissement kɛrɛfɛ an ka alimami tɔgɔ ye ko Udu Kone an ka misiri welela o ye Usman Gino ye et puis an ka misiri gardien fana o fana ye Gino ye hɛn anw ka Gino la ka ca yɛrɛ sɔgɔmada in na i b'a dɔn k'a fɔ misiri la n'i taara fajiri seli la u b'a fɔ wagati dɔ ma ko salati bɛna wele k'a daminɛ salati wele waati fo ka taa se misiri tilali ma seli la marifa kan bɛ ka bɔ kunkan fɔlɔw la Ibu minnu bɛ ni olu diminen don énergie kɔrɔ olu ko ko bɔn ko ninnu filɛ ban k'u ka minɛnkolon den ninnu filɛ nin k'u bɛ ka tiɲɛ k'u ka exploser mais an bɛ fama ko ma kuma min an tilara seli la an bɔra misiri kɔnɔ sisan minnu ka sira ye ne ka sira ɲɔgɔn ye k'a daminɛ 13e yɔrɔ in na ka na se fo Tour d'Afrique kuma yan anw bɛ ka gɛrɛ mankan bɛ ka bonya mankan in tɛ ka jigin i b'a dɔn finitigilakaw ni nin ko sugu kɛra u bɛ fɛ kunnafonidilaw ka bɔ a kalama joona a mafalen dɔ ye ne wele a ko ko bɔn ko Traoré ko tiɲɛna ko école de gendarmerie de attaquera ko nka ko an y'u repousser ka bɛn 5h30 n'a ɲɔgɔnna wagati min ma ko mais k'u kɔni nana u kɔni k'u firila an kan mais an sera k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ko maintenant an k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko mɔgɔw kana ban ka bɔ quoi parce que mugukan in bonyana i b'a dɔn ko fo sirakɔrɔ fo wara ka yɔrɔ kɔfɛ olu mɔgɔw caman ye ne wele sɔgɔmada in na bon minnu fana bɛ Falajɛ yan fan fɛ caman ye weleli kɛ yan fan bɛɛ la an yɛrɛ ka bureau fan bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛɛ kun bɔlen don bɛɛ tun bɛ carré kɔnɔ ne de nana n ko ma n ko ni min bɛ taa ci min na i ka t'o la fosi tɛ yen sɔrɔdasiw binkɛr'u kan nka u y'u jɔ u jɔyɔrɔ n'Ala sɔnna a ma yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tigɛlen don olu bɛ se ka lafaamuya cogo min Ibu i fana ye kibaruya caman sɔrɔ n'i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a la. Merci beaucoup.
en réalité, il y a parce que depuis que nous mais que Mankamba on est sur quoi. Parce que Moroika Jamana de quoi. Et vraiment, j'avoue que aujourd'hui, ni Jamala Marabaro qui Marfa di Alma, des pistolets mitrailleurs. Kafoko Bonko, Afanaka c'est une dollar. Moi j'étais prêt à m'engager parce que tu sais que mon rôle c'est à quoi mais ni à meko iti défend c'est parce qu'à ma sika sort non de quoi là c'est des gars sort non tu vas te lever te défendre on a tu vas te lengo fana on y a quand même konyo ba ni dengulu la comme mugu te gachiani mais c'est vrai comme mugu te gachia on ko mugu be gachia ko sama soro ka nyi fere nyina law non la lu bodu fok ma chama ko amanga konyo ba ni fona kulu dalen flene kulu desele no ga fana OK bon mais c'est ça ni anga jamana réalité la ibu souvent mo be nyine quoi be nyine ka foko ambe mo kelonde ambe balma kelonde ambe sinji kelonde o degume mo soro so ko na par exemple mo kanga na sira infe o be sira ga sira na fa donti voilà buru fere la so ko na fe wulu du kala munu me café o fere ibu ibaro ko ka damne anga au 13e yoro ina fone kana se tour d'Afrique yoro la kumamna mo ko kunte fere kala yishima bo voilà et loko fere là où asi voilà sanu si fere la ni ngomi fere la non be ngomi sa do fe wulu ko mana yere da nunga na technicien nunga lu dumunu duma be fere lu bo do ma ko nana mais ibu est-ce que i kelinga pma ime est-ce que abalalila ou est-ce que il surprend bon ne koni j'avoue que le fait que à koni balana à balana parce que je m'attendais pas à ça mais qu'à fois qu'on est content donc kubise ka en frapper faut bon ko ya ngon ba don ka bese ka ke ba don ka bese ka ke kubise ka en frapper bon ko parce que ni dien era jamana uta ali dien jamana do be minum bi marfa glan ou bi marfa ulu tay marfa glan era de marfa glan robu bolo kala ka fere on ma ali ulu era be attaquer jusqu'au capital qu'on a attaqué donc quoi donc je savais que à fin sur bisarake mais mingadien je l'ai toujours dit ni ka jamana ni jamana attaqué là ni gens américains mi attaqué là ou bien amana yoro ni mana attaqué moi n'est pas problème c'est que yoro ka attaqué quoi c'est vrai ni bisara yoro attaqué les bali mais ni masaka bali au moins au kana ta c'est au kana yoro do accès sur au kana seka ta yoro do là quoi c'est là il seka ou mene jona quoi il ka seka ou contrôler jona c'est ça qui est important parce que les attaques au kana tout mo là parce qu'il faut pas que au kata impunément car faut en ana que kata nous réti voilà kana dron kana attaque ka klaka ta ou yere mata c'est ça en fait et bi je crois que l'armée c'est là ka ole yere anabi car faut que itise kana attaque ka klaka ta quoi non tu viens tu essaies de faire ce que tu veux mais qu'on barre donc que c'est fini pour toi et qu'on est fier qu'on est à la fier qu'on est et qu'on tourne ça m'a et c'est ça qu'il faut en fait c'est les réponses comme ça qu'il faut parce que follow on se rappelle que attaque comme ça que au bout attaque au claque attaque quoi au bout ça au bout ça c'est Dieu qui le sait ouais mais est-ce que Bamako tay até autant pour que ça ka foko en sera kan que faut Bamako est-ce que camarade oui c'est la symbolique parce que niya ko ubi nani fenso ke ubi mo dans le black na kana essayer kana attaquer yoro de la mo kana c'est pour dire que d'ailleurs ibn Aïssa les médias internationaux surtout minumbi fait ka anga jamana kele ayesi kele on a commencé à faire oui voilà ils ont frappé le cœur de Bamako nimba yera ka foko insécurité il faut mo konna nimba yera ko nebita alors que Bamako famba nere boran fait sur manbula kana mo wala taro ko miyere be wa ibu baro ko nimbela do daleno ali fo yoro in kerefe olu be korondro olu tunte fo kala ma ko tout la fin de do ne kuru chauffeur nunu mo on na fo do c'est ça et c'est important effectivement olu do kala ma mogoro de ga ko ketugo ali mogoro ga fen ketu e ba ga jade bina ban fen daw na debi su kono fajiri kana se fajiri tigiri ma mugo be kati de bugu no me ka fo ni ne do bebe ki ta fa la est-ce que énergie te est-ce que mogoro te no kana do ko chane tire exercice non c'est ça effectivement parce que gendarmerie anniversaire des billets ouais c'est vrai parce que gendarmerie anniversaire des billets le 17
Et puis, les gens se sont dit que sûrement, gendarmerie, les exercices là, entraînement avec des armes lourdes, les midi, et parce que les gens sont habitués qu'à Marfatikan, ils font main. Hein. Et bon, puisque ça fait déjà 1 an de l'AUS aussi, donc l'AUS c'est 1 an, la présence de l'AUS, Anga Diamana Leveka a assuré, notamment Anga présent. Donc, sûrement, on a fait oui, donc Aïtaï, Morodo, Blakata, Marfati en zone là, et puis comme ça, essayer de voir, essayer à Moro la sera. Mais vraiment, la réaction de l'armée qui a réaction, il y en a, parce qu'ils ont. Ah bah, il y a réaction, il faut. Je sais qu'il faut pour que la mais l'armée est à Matou Konukoina, ou les gars Johnny Telia est là. Je sais qu'il faut Zin, non, sur la manche qui a air flaqué à communiquer. Chef d'état-major, nous, Barouk Eletiki, Kabada Bella, Jidin Tlogakos, comme la Jonena, Bamanchuale Kebado, Kuknya, Yasakoube, école de gendarmerie, à l'école Nana Falajaka au fait. Uyo bali sura suma son tuga shira ka saka do école so yin ale kon nana ko nga ko minye sura suka bara mi be na ba fuma kwara tisaji tumbe ka minye fo o be sena a yoro en bela jirena kuba nyini mawfe sa ko yoro koni abanga sunu tugu bulu u be ka bara munun kala abu sagola bi abu sagola sini u ba yini dugu don fe u kana na sira u kana jatige minye sura sube ka fe munun fo u nyena kene kai u ko lu sharia u bato yasa sura suka bara be saka nyobolo tugu mina chef d'état-major ko kaba nyini bamako ka bela jelen fe ma munun be a yoro nununa u ku hakilito kunafoni munun na bo ka duma tlen konna na yasa ka saka bara no ga sura sila ka u bulu kerengere ne yala ma munun be a yoro konona na Ibu ni nyakila ni nafaka bon kosebe. C'est oui en yere parce que nere natola. Moi nere nala do ratissage konnana. Natole ka orna parce que e ka euro baby. Ne ba kono. Voilà, ba kono. Bon nere natola j'ai vu nyanga forçouye. Ils sont très ils partaient très relax rapidement. Donc avec sport là ou sport bla on a la vitesse là on a rapidement et puis vous là donc il barrière où traverser mais ce qui est important chef d'état-major est mis fort c'est très important parce que lorsque niti action qu'on a né etia parce que on va qu'on a niti état do mimbe c'est important et boyro c'est ça nous qui mako bon strain maro la yete men ne fe kata sika so strafe yete meta kata sika strafe mais bi ta munu mais c'est ça il faut que moko ka so o ma ko famuya akokono mais oui mais c'est très important parce que qu'est-ce qui se passe nere natola sansa ne jamaba de morobi ton yoro là oui c'est là qu'a nini ka don ce qui se passe alors que au même moment ou le rebe chango finitigu ubi chango finitigu ba la parce que moro non gauche là kaba ils ont été neutralisés. Donc maintenant, puisque vous neutralisez là maintenant, vous pouvez bouler. Bon, ou boltola, ou peut-être de population tchelade. Bon, population nous a attroupé nous. Vous êtes attroupé Tour d'Afrique là, ou attroupé Yororo là, le coiffeur Yororo nous na. Donc du coup, abi c'est un mec à force de l'autre qui a collé gueule quoi. On est en train de rendre difficile leur ratissage. C'est la raison pour laquelle Moro Kanga Yoro Beb là, il faut que visibilité casse à Kaor là. Pour que vous cassez un nettoyage comme il le faut parce que Moro nous bi boule cadeau Moro do fait. Do bi boule cadeau soro konana et image do yere do boule cadeau kuma yemi fo ça alsa sura sinyo Moro do flene ka fo kwa utlubana comme ka be mu fa na karati sa be fo sirakoro parce qu'ils ont fui sûrement dans la zone voilà voilà ça est donc la population doit savoir la population kanko donc ka foko moro manga ton orla ils soient vigilants na fara on le kadi moro nous la dochela nous donna ochela donc et ben c'est un biboli parce que au bas donc ils peuvent pas c'est des imprudents ne vous voulez des imprudents parce que bibina moro shiti to yere ma kibina bamako kana attaque ni font quoi ya wati dola ibis ko Facebook nous tenter quoi mais il y a aucune chance donc le ministre min fana be jamana konna lakana ko kuna no e Daudi akoko sokmara jona ina ko minye finitugu ulu sigiro kerengere ni do bamako konna na ko bintara ke oka no oye école de gendarmerie falaje ka ofe ko wali ay ngoni ko mi anga wulu masri tabaw yo ko wula kujo ba nunu ko ka wuli ka join ka bali o to ka bela jirena ministre ya ira fana ka ko no wati na ka ba nyini bamako ka ofe ku ka bara ke hakli sigini basiki konna na ngauka to kuna ka foko bi kibare o munumina na ditle kono ani baraka nga ka to mo ka fini to ka bara no ka ubulu akoka ba nyini dugula de bela jele fe bamako ka bela jele fe basiki ni lafia ni faso do nyuma ko ku ta nyoyi tangama nyoyi bitle konna na bamako ana fantan na ni bela jele fe ko sabula akekunye ulu jamana do yire ka lafia ko wa ko fa ni mama yi soro ni fini tugo e min fo ikake osra fe yasa minye la yini absaka sabati zena amsaka fo armée ka communiquer on na jona puis sécurité fana wula ki jona. Oui non je pense Kassim en fait je pense que plus América qu'a avancé plus fameux ka soroko oui il ka fameux parce qu'ils ont communiqué très rapidement le ministère de la sécurité et puis l'armée malienne
Hein, ils ont communiqué très rapidement. Parce que ni m'a communiqué Jonah, information du goût de bita quoi. Ils ont oui, nous communiquer avec la mort, de ta communiquer avec les atomes, donc ça c'est très important. Et puis surtout Kassim, il y a un détail qui est important aussi, c'est que Koninkara Yoromina à Yoroni tout à l'heure, toi et moi, ça n'a pas les plateaux, on discutait de cela. Je pense qu'il faut que disposition de l'Okaserata, à la camp, le camp de la gendarmerie est là-bas, et on est donné non. Il y a beaucoup de gens, commerçants, les bas là. Voilà. Donc, alors qu'elle a soudé quoi. Bon, maintenant, imagine un peu Kassim. Lorsque l'armée veut répliquer, mais tu peux tuer quelqu'un. Il y a obéi, et puis il y a aussi fait un fanaba Eurofanana et le camp est déplacé. On fait une zone fanana. Déplacé au cas déplacé flyer, parce que Nyamana, allez ni Garbal mi flyer falage, déplacé au beau camp bela jelen konana. Nerebolo ibubi, anga Jamana nyamoko kanga somima. C'est vrai que Mogobe Moufoko en an daire menini, mais Malibe Tugumina bi, fin Chamambe, anga Olula je Krengreniala. Douane direction générale Corain. Ni douane Mogobe Barala kona alibi. Oni école de gendarmerie. Kata sugu sigi odala ka jama joro ke ola. Moblu beta yanfe Mogobe yanfe ni beta ka benyaga minyona. An bolo ukango olaje. Flana e munye déplacer munu me yamba mako yambi. Ube la kolo si togodi. U togo dono no anya ka fo mi ministre Asabadjalo bora ka para do ke sisa. O bara nere bo fu. Mogobe ibu ki est sinistré. Sanji kololo yusoro ay carte biométrique da bema. Carte biométrique in kekunye munye e kanga mun soro munganga dima wani maware atafana na no otigi bolo taka a se ka demain se ka dima donc déplacer nous tolo nous yerema mogobe duka mogobe buka mogo sita akonta temino bolo ne bolo gouvernement kanga fere fanake ka laje o mogo munum be otuga ina ka se ka don ube la kana tugo du yere folo were be la kana tugo di e ka laje Mali e posu wili ka bo Nyamana mais bi yoron be alsa sugudu non donc poso wuli kuye munye sisa na mafunye donc ni poso wuli la munu me abefu na afana ka wuli grabal mi me fana na kona ni mogobe ni déplacer ba kono u ka jatemine parce que en me femina ni ebi iye bora ka mi vo ça je bora ça ka foko en men na ko fo sira koro e ka jatemine fala jeni sira koro ratisa ila utara mogodo de mine sisa double to tara oui parce que voilà ils font pas le poids donc ni on yere mason olukoma ko ameka ndaire menyini bon ndaire menyini to amuso ambeka angala kana fona do ngala mana na akila de non c'est clair Kassim il faut que soit kanga déménager kaboina soit quand il y a les marques à voir là hein ou soit au Cameroun to suguya là c'est important et puis faut attacher Nyamana zone là parce que Morobi infiltrer population là et puis il faut pas oublier aussi ni fait minkera avant-hier au Kouima Maouloudi ou c'était hier voilà avant-hier nuit cassé voilà bon au Djama il faut faire extrêmement attention moi je crois que c'est vrai Maouloudi sera fêté c'est bien hein mais la sécurité B il faut prioriser la sécurité s'il y a lieu les organisateurs du Maouloudi vraiment c'est clair. Face à la sécurité, il va faut bon vraiment si ça va pas, il faut dire clairement hein, c'est vrai Moroba a dit oui, mais il faut leur dire c'est vrai. Là il y a le Maouloud, c'est vrai Moroba fait une affaire mais situation de Touroum là, il faut que vraiment en essayer qu'à Djama parce que Moronombi do Djama les là. Il y a donc à quel chantier que à Maké dans la nuit du Maouloud. Bon parce que Morobi chi fait on a et puis il y aura une flène, il va remis fala ya yoro nyere problème ba ere ibu fin chama ne be mun sogolo no ngai iba jatemine tour d'Afrique au rond point o fana mo do shiro no dagaro ulu be bomi muno bina shi muno bu da dongodo ubu tamit lefe ube mun barake obe station mu be ibta soro karu jole no ulu be mo ta be mo jigi so tramo be joy fereli kala be krefe mugoso ni banangu ni femu ni bosika so fe bela jiden dagale no oyoro la douane ni sisa arrêté accident juguba do de kera o de la gendarmerie mogo uluga kandala la dégager ka foko mogo shikana joy mogo shika mobilité joy mais bi en plein ni wakati minani fereli kala fefe be ni alentour bela akanga nyunu fe ko yoro wara nyini parce que na me fait la kana mi na ma no fait na me fait ka yere kisi ali ulu ala kan kisi min kele fle na kara tlefe a soute bo fo fait non c'est grave parce que ebna na don to di ko ni e fereli kala e ni e ninye kise to do parce que ali kise mi ere ba ti ni ma farati a dola absaka ki reste ta fana c'est clair
kuma tɛ situation min na olu b'a ci jugu b'a ci wa aw sigilen no olu ka yɔrɔ dalala la bon fɛn dɔ fana kɛra Ibu tile kɔnɔna in na fɛn kɛlen o ye ka aéroport disposition ta aéroport la fanga ka baarakɛyɔrɔba fɛn fɛn n y'a ye Cour suprême ninnu min ye gendarmerie ni yɔrɔ tɔ fɛn fɛn bɛ yen an y'a ye k'a fɔ armée ye disposition ta automatiquement a yɔrɔw la a kɔni teliyara ne delilen no mun na o tɛ nin ye parce que n'a sugu kɛra u b'a mɛn dɔɔni nka sen ko ninnu kɛra dɔrɔn u ye mɔgɔw déployer nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la e yɛrɛ bolo est-ce que an ka éléments ou peut adapter donne lutte contre le terrorisme. Non mais Kassim, vous pouvez adapter. Pourquoi? Parce que il faut le dire, aujourd'hui ça amène à faire un kono. Amène à qu'on avait expérience sur là. Fangabunda fait un FMB, mingadi moronune, ou bien Fangabunda dans les gauchis. C'est pour la symbolique. Ouais. C'est pour dire ah en sera qu'on a yaro frappé. Il y a symbolique des dos. C'est pour ça au travers. Non ça au bas de coup c'est ça. D'emblée, on a toléré au bas de côté ça ils le savent déjà, ils savent qu'ils viennent pour mourir au bout d'un déjà quoi. Mais au taille mis à Kafodron, à relais médias d'offre, médias même quand quelqu'un Kafoko a même Yaro Goshida, juste pour justifier que voilà, enfin qu'il y a l'insécurité qui est grande parce que effectivement dans Genakuma, c'est juste cela. Hein? Donc je crois que le fait qu'au Fangabunda nous y disposition l'aéroport c'est stratégique. L'aéroport c'est stratégique. Moro est au début, Moro qui est là comme manga ou mais explosion nous mais c'est ça. Alors moi, Moro est là qu'on a fondé que les Tours d'Afrique là, et jusque l'ancien camp de l'amusement, au secteur Nikoni, à Bozon, à Moro qu'on a fondé. Mais c'est quand on est dans les faits que j'ai su que c'est le camp de la gendarmerie qui a été truqué. Non, c'est vrai, il faut qu'à Moro dégager qu'à boire là. Il faut que visibilité ou bien le camp n'a qu'à déménager de là-bas. Au Flacondo. Voilà, parce que nous est-ce que nous avons déjà fait gendarmerie on avait fait la ville le 17. Bon, au Fonabé. Oui, parce que vous va faire des coups plus que généralement on fait Fonabé, ils vont attendre Fonaken pour que voilà, parce qu'ils veulent au date symbolique ou les nini pour essayer quoi action posée. Mais Kassim, tu sais même hier par coïncidence, ni coïncidence il alors moi j'étais en train de dire les vidéos qu'on doke, il y a nini mo refait moi mo aklanta fa vidéo quand. C'est moi j'ai dit que aujourd'hui, c'est-à-dire il faut pas que il ne faut pas qu'en occasion du mois, on n'a pas d'argent, on n'a pas les moyens, c'est vrai. Mais moi j'avais proposé qu'en accord de créons un corps. On peut l'appeler le corps des réservistes, le corps de la paix, le corps de je ne sais ce qu'on veut, mais c'est un corps qui n'est pas un corps militaire, ni policier, ni gendarme. Voilà. Parce que nous avons des réseaux sans faire. Achambi Kashida, d'où est Bora Gabon Kana, Néa Megodo Bora Gabon Kana, qu'il faut aller engager pour son pays. Mais on a un concours qui m'a passé. Mais à ta femme là, ça dit, sur la Sierra. Ni ye surasu ka recrutement chatemine avec un chogomina fin d'obi préalable la ni olu ke surasu be stringé par exemple et m'a passé peut-être que CBE est dans le réseau mais il est disqualifié, c'est clair parce que surasu va bla ko na directement ni ko ni sura domina on groupe kono abaye les réseaux donc munu me ga les réseaux ka demso ne ba fuyena o ko toyi fere chama ne be baro ko kati groupe demsen do bora kati kana abi dabal ba ou ma admis mais au be sur acide ka foko ou te mo ko shiro we mo ko donné ou tara ke mu sara mo ko shira ou ma admis ou nana ou ko ma ko tono Kassim kama ka to ngawe munge aw siki ka do re kono donc ndaru ga sebe da fon nara pour ko ga se ka teme mais ou mata ou nana ou ko ko do ko ma ko kana vidéo ni fe wonno a vidéo to na vidéo ke mogo be vidéo la sura suba ko ulu fe mogo ti yere to la kuma fo ateke jekule ka boka be kuma hina ni fe no ebo mu fo do tara condition la tseka dala ibu asimiga mogo munu fle ni sama ngo no be formation na e ga yini ngali ke ban ala kama yini ngali ke abeta 600 kata exercice ke kana outlale peu comme na tlela fana du ou ba ko tlela fana ta kata bombana kan ka ja ka nasigi krefe ka kala ka foto ka bora yoro mine ka mo na ni feno ka sey ka takai bon nous lui yeta e ma do e be vidéo ke ni fena ba ko
ce qui veut dire quelque part olu ka fɛn tiɲɛna denmisɛnninw kan ka min faamuya sɔrɔdasiw ka fɛnw bɛɛ lajɛlen de tɛ ɲɛfɔ o ye baara gɛlɛya yɔrɔ ye l'autre jour an ye an balimamuso dɔ ka ja ye a hinɛ ye mɔgɔ caman minɛ a hinɛ ma ne minɛ mun na parce que a bɛ ka fɛn min kɛ a yɛrɛ t'a dɔn n'a hinɛ ye ne minɛ a hinɛ ye ne minɛ ne b'a fɔ n ko a tɛna na don sɔrɔdasiya la tuguni parce que mun na ale bɔra ka vidéo min yɛrɛ kɛ fɔlɔ o b'ale disqualifier mais sira tun bɛ se ka k'a bolo a tun bɛ se ka se ɲɛmɔgɔ ma nin ye ne ka numéro ye ne ma foyi faamuya ale ye numéro de dépôt ani numéro de liste ale y'o de kɛ kelen ye a y'o confusion de kɛ or ni dépôt kɛra liste générale bɛ tila ka kɛ tuguni et puis ale bɛ k'a fɔ ko ale kɛra u ka boli la n t'a dɔn 8e wa mun de ye i bɛ taa sɔrɔ groupe min bɛ boli Ibu i bɛ taa sɔrɔ 40 groupe don ou bien 50 groupe don i tɛ kɛ hali dɔw ka bɔkuru ye e min kɛra 8e yɔrɔ la dɛ e tɛ se ka hali tɛ dɔw ka premier sɔrɔ donc n'i y'o jate minɛ i b'a faamuya k'a fɔ ko u ka sɔrɔ o de la an k'u ma sisan pédagogie dɔɔni ni communication dɔɔni ka don a la denmisɛnnin minnu bɛ taa sɛbɛn da n'u nana a ka to ka f'u ɲɛna bɔ ni i nana sɔrɔdasiya la ka ban n'i ko k'i bɛna kɛ sɔrɔdasi ye kabini yen a bila i kunna k'i ye sɔrɔdasi ye o la n b'i ka yɔrɔ in sɔrɔ parce que o la ni e y'a dɔn déjà an donna kulo min kɔnɔna na a bɛ sɔn nin de ma a tɛ sɔn nin ma n'o fɔra i ye ɲɛbila la i b'i labɛn n'i bɛ se ka ta ka i ye min fɔ sisan n'aw bɛ se ka ta u kana taa so ten parce que u ye effort min fourni u ye sɛgɛn min kɛ o bɛ dépend i yɛrɛ kɛcogo la mais fɛn caman de bɛ yen Ibu hali anw yɛrɛ da tɛ se ka maga a la parce que olu yɛrɛ ka ko yɛrɛ gunumayɔrɔ yɛrɛ de y'u ka recrutement la o secret dɔnbaga ye olu yɛrɛ sɔrɔdasiw de ye mais anw ye mun f'u ɲɛna n'aw bɛ sisan par exemple Sikaso denmisɛnnin dɔ ko ne ma k'olu tun ye maa 7,000 ye 600 de taara ta maa 600 de taara ta mais n'olu tun b'a dɔn k'a fɔ ko yen Sikaso u mago bɛ maa 600 la est ce que 7,000 in bɛɛ lajɛlen b'i jigiya d'a kan k'olu b'a sɔrɔ wa c'est des trucs que armée kan ka don o ɲɛfɔli la yaasa denmisɛnninw u ka se ka faamuyali kɛ parce que fɛn min don fɛn caman fana bɛ yen i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na u bɛ girin-girin ko armée n'u donna dɔrɔn Ibu u bɛna ko détachement c'est vrai n bɛ fɛ ka taa nin ministère in na n bɛ fɛ ka to yan bon u bɛ k'o bɛɛ de jateminɛ o de la sisan mɔgɔ minnu bɛ yen front yɛrɛ ka d'u ye u bɛ k'olu de ɲini parce que e ka commune i ka région i ka cercle nin bɛɛ de cayara Bamako yɛrɛ dɔrɔn fɔlɔ cercle 7 de bɛ yan fɔlɔ o ye Bamako dɔrɔn ye ɔ n'i bɔra Bamako n'i sera yɔrɔ tɔw la région 19 a bɛɛ n'a commune a bɛɛ n'a fɛ u bɛɛ mago bɛ police la u mago bɛ gendarme u mago bɛ sapeur pompier la donc réserve mun filɛ ka na nin minnu bɛ ka nin ɲɛbila ninnu kɛ yan'u k'olu fili ka taa u k'u enregistrer base de données dɔ kɔnɔ mais à condition que denmisɛnninw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ i donna ko min na ale ni tɔw tɛ kelen dɛ syndicat tɛ AIM tɛ fɛn tɛ dɛ. Non, c'est vrai Kassim parce que jamana dɔ bɛ yen bi jamana dɔ bɛ yen k'a sɔrɔ u tɛ guerre yɛrɛ la olu filɛ n'i b'i fɛ ka taa armée la i bɛ taa directement de quoi n'i taara u fɛ dɔrɔn i b'a fɔ ne bɛ fɛ ka don armée la u b'i lajɛ n'o ye que c'est bon seulement u b'i ta ça c'est les pays qui ont les moyens mais Mali filɛ le Mali n'a pas les moyens ba tɛ k'a fɔ k'i b'u bɛɛ lajɛlen sara mais toujours solution bɛ se ka sɔrɔ la misali la sisan n'i corps dɔ créé tu crées un nouveau corps au corps là c'est-à-dire n'i y'a créé dès l'instant que le décret est d'accord ni créé vous pouvez mettre maintenant les conditions k'a fɔ voilà bon un corps créé bon voilà ni min kɔni b'a kɔnɔna na tu as 50 000 tous les mois tu as 75 000 tous les mois au les cas traitement ni corps kɔnɔ et maintenant olu mana formé pendant quelques mois olu bɛ se ka déployer yɔrɔ caman na par exemple n'i mago da sisan i bɛ taa sɔrɔ finitigi baden bɛ yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ u mago ɲɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛw la parce que jamana ka bon il faut les déployer quelque part d'autre dans le pays il faut le déployer comme ça c'est nouveau là ce nouveau corps là il faut le déployer barakero dalaw la ani par exemple devant les banques amido ye yoroboro là même dans les camps etc. Donc parce que on a besoin de beaucoup de gens là il faut trouver un moyen par exemple pour le cas du Burkina Faso, il y a une solution sur le VDP. Voilà. Bon, à un moment donné, on a mis une solution sur ici, c'était le Gandago. À un moment donné, voilà, c'est ça. Mais quand même, voilà. Mais à un moment donné, moi, je crois que il faut trouver un moyen pour essayer de les récupérer, même s'il faut créer un nouveau corps ou former, ils ne seront pas traités comme les militaires. Comme ça, ni Talou, Taliban, ils seront puisés dans ce vivier-là, parce qu'on a besoin de beaucoup d'hommes, on a besoin de gens. Mais, voilà, mais on ne pourra pas casser donc d'où la création d'un
nouveau corps avec de nouvelles conditions corps il faut qu'à bon voilà corps mais comme ça olu bisa déployer chamana anga du ko nango ko ulu gara tisaji kan pour tour ko bana voilà maintenant zone de périphérie ko lu kata se fo aéroport ma fo nyamana sira kuboka donc c'est pour vous dire que baramindo abeto sena fo kata se wati jama ibo anya ka fo aéroport fana où ye bara joy panguru munu nganga ta so madana ulu boama bon anya me fana ko france ka ko école so mban via liberté kulu ko ko dem so nga toso bon angon nga mali dem so mata mais ne bolo wiro ka ja yana de ibu. Non, mais information boulot parce que tout le monde sait que ils sont informés. Le service de renseignement renseigne nous, ils ont des renseignements et puis Moro fana ba donc à fin nous quelle est nous fana base ou voilà à base ou quoi. Tout le monde le sait. Jamana do les bi ou bi jamana waro terroriser. Ils essaient de maintenir cela. Donc du coup, quand Moro nous ambassade nous ga font ou na fo Moro kana tabara ko Moro kana généralement le message outil Moro ma juste dès les premiers coups de feu. Des fois, tu dois aller un petit peu à l'avance. On sait que c'est comme ça. Les Camerounais font des missions de liberté à Morocco ou Canada. C'est un peu comme ça. Et je pense que nous aussi, il est temps maintenant qu'en Fanaka, la cartographique. Donc, de la c'est important la cartographie sécuritaire de notre pays. Ce serait bien qu'en Fanaka, pour que ça, c'est notre narratif. En Fanaka, narratif. Parce que dans le cas, Diamana Taouba avec rougi. Voilà. Non, tout ça c'est rouge, ça c'est orange. Voilà. Donc nous-mêmes, on a cartographie qui voilà. Bon, ce matin, entre 5h du matin et 8h, l'intérieur du camp c'était rouge. Mais maintenant c'est devenu orange. Maintenant, il y a jaune. Et pratiquement tout de suite, là, puisque ratissage bana, c'est devenu vert. Donc circulation, c'est la télé. Voilà. Allez à l'amini, direct. Mais mi chante au Kubeto Sénat. Voilà. Et vous, Anya et Fanaka fort, école mi attaquer l'influence. Anga machamambe. Munu mineno no ba konna no. Mata finitiki nyamogo ministru uluba kono. Yala ma eske mo ko seka no ko do no kuma te procès de kanga daile so ma daina. Non, je ne pense pas. Non, on est là connecté nyona parce que au mo nous nous ti nyona sala. Par exemple, ni mo nous nga leader dans le Congo. Voilà, ka garder non. Mo ko seka faut essayer ka attaquer non pour libérer quoi. Voilà. Et puis de toute manière en fait, c'est un suicide. Moran nous en a pour se suicider en fait. Non, voilà, ils sont venus se suicider parce que bah, dans solution T pour tirer ici. Mais en tout cas, nous menons quand on en a, bon, tu m'as mené à ça quoi. Parce que tu n'as donc mimi c'est en fait. Voilà. Voilà. Obato yananga segikana, ama fosa ngobi sokomada na minye bamako kona na ya, ama ira bela jirena ka fo Philippe Boiré, aleni Mamadou Camara. Général Moustapha Drabo, c'est colonel-major nous d'Habitaoma, allez ulu konmina na keneka, mamunube panguruko la nous lube keneka bamagoya, o luye, nous lumna na ye keneka yere, Philippe Boiré, Mamadou Camara, général Moustapha Drabo, c'est colonel-major nous d'Habitaoma, mamunube nous kontina na ye keneka, nous lu tununendo, nantna na seka bolodaga kana nous le bar la biso madaina, oye Moustapha Ben Barkaye, Sidi Mohamed Kanyasi, Amadou Baïba Kouma, Nou Kouma, Soumaïla Djabi, Mohamed Lamine Djakite, Oulou Koni, Oulou Kakirib Nanake Ouko. Awera Kouma, jugement par contumace. Donc, Oulou Tab Nanake Ouko. Walia Metalike Mounela, Ayera Kafoko Bi, Minye Sharia Sun, Kerengene Minsiglo, Dungo Jugano Yurugu, Kelekuna, Olea Irasa Kafoko, Komi Ma, Chamambe, Oulou Mileno Ninkoina, No Dungo Jugano Yurugu, Kake, Jamana Kuntigi, Kapanguru Sanima. Panguru min sana Ibrahim Boubacar Keita k'ale to fanga la min ye Philippe Boiré ale minɛna ka bila kaso la kabini utukalo tile 26 san 2021 ale ka kato banna kaso kɔni waati min bɛ n'u yɛrɛ b'a fɔ sa ko o kɔni timɛna a yirala k'a fɔ k'a kun kan ka sefa wari miliyɔn 500 sara a ma sɔn k'o sara koyi ba 500 a kun kan k'o sara ale ko ayi ko o t'ale bolo Mamadou Camara ni ale IBK ka directeur de cabinet kɔrɔ ye ale ye o sara yani kiri don cɛ ka taa ka so min ye Moustapha Drabo ye n'u dabitaw ye n'u le sɔrɔsiw ye n'u bɛ nin ko in na olu kɔni minɛnen don nin waati in na min ye Mamadou Camara ye e ko o kun tɛ k'ale yɛrɛ ɲini nin tile laban in na wa samedi tɛmɛnen in de sa a ka sɔrɔ k'i yɛrɛ bila fanga ale ka bolo kan maa nɔ minɛlen tɔ minnu bɛ yen n'olu ka kiri kan ka kɛ o ye Moustapha Ben Barka ye ale ye ministre kɔrɔ ye délégué ale fana kun kɛra Mali kɔnɔna yan min ye
secrétaire général du gouvernement danga o tun ye a ye ministre de la promotion de l'investissement a yɛrɛ tun bɛ Mali tɔgɔ la BOAD o la n'o bɔra yen sa maa min bɛ yen ni o fana semaine na o y'an ka jagokɛlaba ye Sidi Mohamed Kaɲasi Amadu Bayiba Kuma Nun Kuma olu n'u teri dɔgɔkɛw ka taa se Sumayila Jaabi ma Mamadu Lamini Jakite ko ninnu tɛ yan dɛ kiiri tigilamaw u na ninnu ka kiiri kɛ u kɔ maa min bɛ yen fana n'o y'an kɔrɔkɛba ye Ala ma hinɛ na Sumelu Bube Mayiga ale minɛna ka bila kaso la nin ko in de senfɛ Ala y'ale ka kalifa minɛ a la mars kalo tile 21 san 2022 ale fana ka kiiri eko tɛnɛna bi wa nka min ye a tɔgɔ ye a jamu eko ona bɔ kiiri in ko in na wa a tɔgɔ na kɔni na taa ni ka segin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ye nin ko in ɲɛɲini k'u y'a ɲɛɲini kuma caman ye kabini Buwatile la u ye wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale tilela pankuru dɔ kɔni o sanna n'u b'a fɔ ma ko aéronef présidentiel min ye pankuru in ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama yɛrɛ kungo ko nin ka d'a ye koyi nin y'a nin kan fɛn caman fɛnba ye min b'a to u bɛ se ka san cogo min na sa sugubulon o sigira n'a bɛ fɔ ma ko marché public min ye sugu in ye k'a dogora maaw la dɛ a dogora i ko jakumabo maa si m'a ye fo pankuru nalen tuma min o kɛrɛfɛ yaasa ka se ka sugu in ngalamuti u sina k'ale ni jamana armée o ka minɛnw sanni k'u bɛɛ lajɛlen bugɔ k'u don sɛbɛn kelen na ten o de la sa a yira k'a fɔ ministre tun bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ale sɛbɛn bɛ tali kɛ pankuru o sanni na n'o ye jamanakuntigi ka pankuru ye o fana tɛmɛna ka bɔ yen musaka min kun fɔr'o la Amara kefa wari miliyari 7 a n'a kunkanfɛn o fɔr'o la o kɔfɛ tuguni a tilara k'a fɔ ko fɛɛrɛ wɛrɛw yera a ko la ko mun musaka fana taara yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛn wari miliyari 21 na pankuru in bɛ mɛn an bolo a sɔngɔ bɛ ka caya o de la sa da sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw olu ye vérificateur la sɔmi ko ye k'a yira k'a fɔ ko k'aw bɛ ka nin ɲini wa ko min ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye ko sɛbɛn in dira waleya in dira ale de ma koyi Ibrahim Boubacar Keita dun fana kun nagakɔrɔmɔgɔ y'a ye conseil spécial kun don Kulubakaw fɛ yen nka min ye nin sugubulon in ye u y'o ta k'o d'ale ma k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ maa ye wari in a n'a kuma nana caya o de la sa IBK yɛrɛ waati ni waati n'a kun kumana Jeune Afrique kɔnɔ a ko ko ale ye jamanakuntigi ye ale bɛ mun dogo maa la min ye Kaɲasi ye maliyɛn don bi maliyɛn don sini mun b'a bali ko a tɛ se ka sugubulon in sɔrɔ n'o tɛ d'a ma o kuma tɛ ale yɛrɛ Burama filɛ nin ye maa o maa n'o ye maliyɛn ye n'o bɛ Mali ka ko la ale b'o kanu baara in ka se ka don o ma pankuru in sali kuma nana caya a taa ni ka segin nana caya IBK denw olu tɔgɔ nana y'a kuma na min ye maa caman ye olu maaw taara nin ko in senfɛ pankuru in don dɔ la sa a kuma taara a yɛrɛ sɔrɔ wasabulon kɔnɔna na koyi Musa Mara ko pankuru wari bɛɛ lajɛlen bɛnna mun ma ko ye miliyari 17 ye fanga sinamatɔn Ala ma hinɛ na Sumala Sise la n'a ka maaw u ko k'a tɛ nin ɲɛdɔn ko nin ye politiki dungew ka baara de ye olu bɛ min dɔn nin na Sidi Mohamed Kaɲasi tɛgɛ da sɛbɛn min kan o b'u olu bolo Musa Mara k'a ka sɛbɛn in kuru k'a mara ye sabula a tɛ ko foyi kalama Guyo Star n'o tun ye sugubulon in yɛrɛ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko olu tɔgɔla kuma yira a la nka nin bɛɛ la min kun dogolen don IBK la o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a nɛɛmu ale kɔ kan ale hakili b'a la ko miliyari 7 premier ministre bɔra assemblée la ko 17 Sumela ko k'i sigi ko nin wari a tɛ nin ɲɛdɔn nin t'a ka ko ye a k'a ka sɛbɛnw mara a bolo sɛbɛn min b'olu bolo o ka girin ni nin ye a ka taa Guyo Star ɲini k'o dɔn a ka wuli ka jɔ kɛ yaasa a bɛ se ka ko in ɲɛdɔn cogo min ko in de nana to ten sa fo a taara bi vérificateur ye o ka tabali kan vérificateur y'i fa fiyɛ k'i ba fiyɛ Buwatile la i bɛ se ka maa minɛ wa se ka maa minɛ o de la sa vérificateur ale ye kalo damadɔ kɛ ka sɛbɛn in maamu k'a dilan fo k'a ɲɛ kosɛbɛ maaw y'a yira sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa ko FMI o nana bɔ vérificateur ka ko kalama tuma min ko sɛbɛn bɛ yen o ye Buwa wele ko Buwa i ɲɛ b'a la dɛ i ka finance ministre a tɛgɛ sera wari ma faso wari a y'a ta k'a don i ka pankuru na anw dun bɛna ni wari mun ye a man ka don a la o fɔ cɛkɔrɔba ye a ko ko n'i b'a fɛ k'a dɔn ko vérificateur ye baara dɔ kɛ dɛ k'a filɛ nin ye ko n'an ye pankuru ta miliyari 18 kɛlɛkɛminɛnw olu bɛ taa se fo miliyari 87 ma k'a fila ngalamunen ɲɔgɔn na ko anw ye min fɔ k'o tɛ nin wa IBK ale ye fili bɔ gouvernement na nin de ye fili bɔ kun ye gouvernement na nka bi fili ko
ale ma dɔrɔmɛ wo sɔgɔlen dun ale kɔni ta kɛ sɛbɛnw labɛnni ye ka d'u ma sɛbɛn minnu n'u u nana na a ye jamana wagande ta ale ta ye jamanakuntigi ni fanga ɲɛmaa olu de bɛ yamaruya di wari bɔli ni wari tali ale ni ala cɛ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ale bolo ma ye o la sɛgɛsɛgɛliw ye mun yira maa tɔgɔ taara ye sɛbɛn in na ɲɛfɛ ni o ye buwarekɛ dɔ ye o na kɛ fili burankɛ ye o fana donna ko in na cogo di sugubulon sigi cogo ani wari naamu cogo u y'u to bɛɛ la sa min ye pankurunko in ye u sina k'ale yɛrɛ ni sɔrɔsiw ka minɛn bɛɛ lajɛlen dɔrɔn ko ɲɔgɔn na tɛ siɲɛ kelen k'u sigi n'u ɲɛ ye nin ɲɛnabɔtɔ kun ma nɔgɔn dɛ sisan kiiritigɛlaw kan ka maaw ta n'u bila fo ɲɛna min na o ye k'a fɔ sa Ibrim Boubacar Keita tile la maa minnu bɛ n'olu ye nin waleya in kɛ ani maa minnu bɛ n'o ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ye n'olu fana minɛlen don nin ko in na n'u dabitaw ka taa se Mustafa Darabo ma olu y'a sɔrɔsi yanfan ye ani Sumelu Bube Mayiga olu bɛ sɔrɔsiw ka côté ta fan fɛ wari min fana taara o kɔnɔna na ani baara minnu kɛra o kɔnɔna na ko ni ala ma ko wɛrɛ kɛ sɔrɔsi minnu filɛ ko in na nin ye u ta bɛ sɔn ka kɛ caractéristique ye han musaka u bolo ma maga la nka ko kiiri ale de bɛ se ka u bɛɛ lajɛlen cɛya kiiri min n'o bɛna na daminɛ Ibu hakilina ye mun ye nin ko in na bon Kassim vraiment jugement ni on peut dire mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ enfin quoi parce que lorsque jugement ni a ko fɔra tuma min na a mɛnna ka sɔrɔ a ko ça a vraiment traîné surtout madame Boari Fili Sissoko ale ka côté yɛrɛ le ne yɛrɛ touché kosɛbɛ son côté à elle surtout moi ça m'a beaucoup touché parce que a ko non que elle veut être lavée de ça elle veut sa dignité lettre caman cɛ sɛbɛnni kɛ a kumana et puis u y'a fɔ k'a ka wari sara je crois parce que c'est ce que j'ai appris à un moment donné ko caution de bɛ se ka sara a ko non elle n'a pas d'argent ale ta ye min ye il faut la juger et puis a ka ka fɛn kɛ donc moi je crois que ne bɛ se ka min kɔni fɔ nin ko in na ni mɔgɔw minɛna pour les affaires comme ça justice kan ka ko bɛɛ de kɛ pour ka essayer ka jugement la teliya quoi il faut pas garder les gens 2 ans 3 ans 4 ans jugement ma se ka kɛ foyi ma se ka kɛ an y'a ye yɔrɔ la le Amadou Aya Sanogo u ka situation kun wulila tuma min na u kun minɛna u ye san 6 de kɛ ici san 6 voilà san 7 pratiquement bon et finalement a ko yɛrɛ kɛra cogo jumɛn finalement a nana kɛ yafa ye voilà a nana kɛ yafa ni fɛnw ye donc du coup nin fana vraiment n'u bɛ se ka lajɛ ka to ka nin jugement sugu ninnu teliya mɔgɔ ka se k'a dɔn exactement est-ce que minnu minɛna ils sont coupables ils sont pas coupables oui mun kɛ parce que Kassim c'est important k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna tant que Mali justice m'i jugé i tɛ se k'a fɔ que tu es coupable voilà donc mɔgɔ minɛnen don sigana bɛ k'i la tuma bɛɛ voilà parce que tu sais souvent n'i m'a fɔ mɔgɔw ye sigida la souvent a bɛ kɛ problème ye quoi mɔgɔw bɛna fɔ i fa ye nin kɛ i ba ye nin kɛ alors que non c'est pas ça tant que Mali justice kiri ka kɛ devant le peuple k'a fɔ bon vraiment et puis au nom du peuple k'a fɔ ko réellement an ye nin ka kiri kɛ a sen t'a la tant que ma kɛ i tɛ se k'a fɔ k'a tigi sen b'a la voilà donc ninnu bɛ opposition la bi et demain après demain ni jugement banna u bɛ se ka ninnu dɔw bila k'a fɔ ala ko tiɲɛ an y'i minɛ san 2 san 3 san 4 mais i nɔ t'a la ça c'est possible aussi voilà o fana bɛ se ka kɛ ayiwa e yɛrɛ bolo ni kiiri in kɛra a kɛcogo la est-ce que musakaw bɛ na se ka segin alors là ça va être compliqué c'est la raison pour laquelle souvent Kassim ni bi miiri on a tous intérêt à ce que an ka jamana ka justice ka ɲɛ on a tous intérêt d'avoir une bonne justice dans notre pays parce que pourquoi parce que bi et puis position de force là mais si ni fana bɛ se k'i sɔrɔ nin ka position na c'est la raison pour laquelle il y a un kiri kan ka taa kɛ bɛɛ ye quoi non mais i ka bon i ka jan i ye faama o i ye fantan o n'i donna ye i yɛrɛ hakilila ka tigɛ k'a fɔ ko tiɲɛ na tiɲɛ bɛna fɔ n kungo la sisan i k'i ta n'i bila dɔn non c'est clair c'est Kassim jamana in kɔnɔ il y a un monsieur que moi je respecte beaucoup cɛ dɔ bɛ yen ne b'a bonya kosɛbɛ n b'a respecter n b'a ka baara respecter c'est Agi Boire Segu ka don voilà Agi Boire c'est un des Segu maa ɲuman ka ca yɛrɛ non ne yɛrɛ fankelen fana ye Segu ka ye quoi fankelen tɛ Segu ka la i ye Segu ka de ninnu ye Kitakaw ni Keɲebakaw ye
Ouais, ça. Non, parce que Agui Boire Nouflet et la Commission nationale des droits de l'homme, c'est important qu'à Moroyi, que Jamana président les décrets à créer. Il n'a pas Jamana président les décrets à Tourmana, qu'à police créer Tourmana, qu'à gendarmerie créer Tourmana, qu'à armée créer Tourmana. Au décret qu'il est fana sigla teni, au fana créer la teni. Bon, Louga Baraimi, c'est-à-dire Moro, ni ibi justice bolo, il a kiri tikakei. Et puis, on y a là, peut-être que c'est possible que Barabeke ou bien il a droit d'autres à respecter, ou bien intervention. Et puis, ils viennent vers tout le monde pour qu'ils aient belle main et puis ils essaient de voir, de tout faire pour qu'il y ait droit de l'homme qui soit respecté. Voilà, pour que le droit de l'homme soit respecté. C'est important parce que il y a des positions de force là. Mais si nous sera ça, moi je me rappelle Dondola et je crois que Nimafli, c'était autant des trucs là. Et les Amadou, non, c'est pas ça. Est-ce que c'est pas les Badaou? Les Badaou, nous, ni Mokhtarwan, nous. Alors, je crois que Wati de la CNDH, moi, il voulait que parce que lorsque Fanga Korobina, il y a Fanga Binat Mamla, CNDH, moi, il voulait que Seni Fanga Kora Moroma, que tu Badaou, nous, Ani Mokhtarwan, nous, Makafou, ou ka Fereke, pour que nous, maintenant, ou ka Shadow, ka respecter, ou ka Kilou, ka faire, mais bien les traiter. Je crois que c'était un peu dur. Friction. Voilà, Moroma, femme, oui, Maranke. Et bien, Wakati Nane, Ayal, nous, autres, nous faisons Moroma Neni. Mais Moroma, il n'y a pas beaucoup, Bella Jelly. Voilà, j'ai fallu. Bon, lorsque Mokhtarwan ni Barao nous yɛrɛ tilala ka minɛ lorsque u ye CNDH mɔgɔw yɛrɛ ye tuguni u nisɔndiyara o y'a faamu ko u bɛ ye bɛɛ de ye quoi. Ils sont là pour tout le monde et mɔgɔ kan k'o de faamu, c'est vraiment très important et que an kan ka ko bɛɛ kɛ pour que an ka jamana ka justice ka se ka ɲɛ. Il faut pas que an ka fɔ non karisa minɛna a diyara an ye, c'est bien fait pour lui e t'a dɔn don min na i yɛrɛ ka t'u bɛ ye dɛ n'a ko siri i yɛrɛ ma don min na o don i bɛna fɔ vraiment an k'a lajɛ. Ayiwa ibu ko muso dɔ sangaw fɛ yen Nigeria ka don ale kɔni ye tasuma bɔ a yɛrɛ kan k'a yɛrɛ jeni u y'a cɛ ka taa n'a kun kɔnɔma don u y'a yira n t'a dɔn jeni ni 3e degré fana bɛ yen o 3e degré k'a kun b'o de la kunu sangaw ye o kibaruya d'a ma ISC fana minisiri minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu tun y'u ka baara fɔlɔ la yan u ye fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan sa min ye ISC yɛrɛ kan ka baaraba minnu kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛnabɔ ko la ani yiriwali ko u y'u da don olu bɛɛ lajɛlen na kimɛli minnu tun kan ka kɛ n'o o ye ka tali kɛ sa baara minnu sera ka sigi sen kan u ye jira nin bɛɛ lajɛlen sɛnɛ ka san tɛmɛnen kɔnɔna na ISC k'a bɛna n'a ɲɛsin min ma sa k'o ye passeport ye biométrique ye o bɛna na sigi sen kan wolomasiri tabaw ka gun kan sa baara minnu bɛ sen na u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na ko in a kun bɛ maa min bolo o ye Abdoulaye Diop ye ale min y'an ka jamana minisiri ye Burkina ta o fana tun bɛ yan ka taa fara Niger ta kan u n'u ka kɔkɔrɔdonbaw bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna ISC ale bɛna na wuli ka jɔ kɛ ka sɔrɔ ko fana jateminɛ sabula min ye baarabaw ye u kan ka olu sigi sen kan yaasa jamana saba in bɛ se ka yiriwa cogo min na n'o y'a sɔrɔ dugudenw olu fana jɛra bi nin waati na ka fɛɛrɛ sigi sen kan ISC ka nikura fiyɛ a la n'o ye ISC de peuple ye o baaraw bɛɛ lajɛlen fana k'o kɛra Bamakɔ kɔnɔna yan kunungo Ibu est-ce que ISC bɛna na danfara don ani CEDEAO ka baara kɛcogo cɛ parce que an ɲɛ bɛ mun na c'est vrai que ISC de peuple sigira kunun Bamakɔ nka maa minnu bɛ yɛlɛ na an b'a fɔ olu ma yɛrɛ sa ko jamanadenw yɛrɛw n'olu bɛ degun kɔnɔna na olu ka kumaw ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a mobili frontière ko a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn. Non, déjà, ce que je veux dire, c'est que au Coco peut faire un passeport d'ok, un passeport biométrique de l'AUS. Au camp à Kekassim, parce que on a annoncé janvier 2024, et quand on a CEDEAO, n'est-ce pas? On a dit avec effet immédiat, mais puisque CEDEAO qu'on fait, sans Kenya. Donc, passeport quand on a beau, quoi qu'il arrive, avant janvier 2025. Parce que à partir de janvier 2025, 31, CEDEAO qu'on va dire qu'à Foko en compter tout. Voilà, donc on a avoir nous passeport et tout. Donc ça veut dire que c'est l'AES est obligé maintenant avant janvier, le 31 janvier 2025. Et la dernière fois, en gros, bon, on a trouvé que le Burkina ils sont un peu trop en avance par rapport à ça. Peut-être que il y a Baro d'amener peut-être. Voilà, c'est ce qu'on a dit. Ou bien passeport courant nous dira Moroma, il va falloir récupérer ça et mettre dessus en haut Confédération des États du Sahel et en bas Burkina Faso.
Confédération des États du Sahel, Mali. Confédération des États du Sahel, Niger. Il va falloir qu'il faire un cœur. Parce que Burkina Faso fait un peu. Oui, mais nous, comme Benakan, il aurait fallu que Burkina Taka, Confédération des États du Sahel, oui, mais faut voilà, où lui, c'est là où des bois. Et puis, donc, du coup, je peux dire que au Canada, je crois que ça a été raté. Ça a été, à mon avis, ça a été raté. Mais il y a un circuit, parce que quand on a avancé en même temps, c'est la raison pour laquelle il ne fallait pas que Burkina Faso parce que désormais, il faut qu'un on gagne en fait. Désormais, on doit faire ça. Bon, et puis d'ailleurs, on a remarqué que le capitaine maintenant, il parle moins. N'est-ce pas? Voilà. N'est-ce pas? Il faut arrêter, il faut. Voilà. C'est-à-dire. Voilà. Mais Kassim Odedou quoi. Moi, je n'ai pas voulu le heurter. J'ai pas voulu qu'à Outoro quoi. Mais il fallait qu'il y ait parce qu'il fallait qu'il y ait quoi. Vraiment. Voilà. Voilà, moi je dis que si ça amena Mauludu Kenaka, Mauludu Kenaka nya ka fo minye Ousmane Chérif Madani Aïdaraï, allez ma chama fo, kuma munu yira la aya yira ka fo ko minye jamana nyamaw ye, ni wati na kuka laje jamana na fulo ko maraka nye. Kiri o ka tike senka, comme ça o sa ale be cadeau de di, anga je ka Aïdara ka nyina cadeau ale lame.
nanu ay baara kɛ cɛ kan pour que an faso ka lafiya dekun o dekun b'an la sababu b'a bɛɛ la mais ni juge minnu ye juge nommé ka bila yen olu yɛrɛ tilenna baara kɛra cɛ kan ne ni ala cɛ kuranɛti kalan sɔli ti kɛ a la rasul doma ka nɛti bi to yen doma ka tere bi to yen bilahi jamana bi lafiya ladiribaliya o de dekun b'an kan ni fantan tɔnɔna dɔrɔn ala ka masiba de bɛ jigin anw da y'a fɔ min ye koyi anw ta ye min ye ala ko an k'a fɔ wa anw y'a fɔ ni min y'a kɛ i b'a ye n'i ma sɔn i b'a ye mali faamaw a ka kado ye nin ye ko ladiriya ka hinɛ fantanw na ka tile jamana marali la a kana sira foyi ɲɛ ni nin sabatira ayi nɔnɔ Aidara de y'a fɔ faama o faama ni sukun ɲɛna ka tile faso nafolo i kuranin tɛ ye ka faso nafolo to a ka taa ka sira fɛ i ma maa kɔnɔ bilahi alazimi ni jamana bɛɛ bangena ala b'i dɛmɛ i kelen mi se awi gɛnduw bɛ nɔfɛ n kɔlɔsilen don sɔrɔsiw bɛ nɔfɛ ejekan bi yan gɛndu kɔri bi yan président jumɛn nana n'o t'a nɔfɛ an bɛ sa i kɔ bi président jumɛn nana ni bɛɛ ma kule ko an bɛ sa i kɔ bi aw mɔgɔ saliya jumɛn an bɛ sa i kɔ a caman ye nkalon ye dɛ n'a ɲaamina i b'a sɔrɔ n'i y'a kɛ ten i ti maa ye nka n'i tilenna a mana gɛlɛya n'i kɔ filɛ i bɛ ala ye la yubaddalu l-qawlu ladayya wa ma ana bizalamin lil abid ala ko ten kuma ti falen ale fɛ a ko ni i ye n dɛmɛ n b'i dɛmɛ wa ala ti hinɛ maa si la fo mɔgɔ min bɛ hinɛ a ka jɔnw na kalon don ni ala tɛ a tɔ bɛɛ kalon sababu de bɛ yen ni ala ka sira bila dɔrɔn sababu dɔ bɛ na i bɛ bɔ yen hali yɛrɛ ti bɔ a kalama a ye fɛn ala ɲɛ a ye jamana in mara ka ɲɛ a ye hinɛ fantanw na a ye tribunal kɛ cɛ kan a ye jamana wari to a ka taa taasira ɲuman fɛ maa tɛ s'aw la nin ye ne ka kado ye ka di n ka bi mali faamaw ma n'o bɛna le 16 ɲɛjɛ mois 2024 mawulud ayiwa bi kado dira Aidara de fɛ an b'a fɔ n ko kado tigiw k'u bolo fila kɛ k'a minɛ sabula min ye karamɔgɔ ye ale ka wajulu kɛnɛ mawuludu ka san o san a bɛ kado di Amara Amete fan fɛ au conseil islamique bolofara min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na Makiba k'ale kɛra ɲɛmaa ye baara kɛra sibiri tɛmɛnen Ibrahim Jawara ale ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o filɛ. Bamako district Haut Conseil islamique bureau sigira bi samedi bɛɛ in na n'o bɛnna septembre kalo tile 14 ma le 14 septembre 2024 mawulu kalo walima dɔnba kalo o tile 10 kominiw tɛmɛnen kɔfɛ Haut Conseil islamique délégué 76 u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi samedi bɛɛ in na Bamako gouvernement siège ba la ACI 2000 la cogoya min na ka taa Haut Conseil district fana bureau ba sigi nin kɛnɛ in kan sa an ye Haut Conseil délégué bɛɛ nin kɛnɛ in kan o tɛmɛnen kɔfɛ jamana faamaw fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan cogoya min na ka na baara in fana seere an balima silamɛw Haut Conseil national olu fana délégation wuli alhamdulilayi maa fila ka na kɛnɛ in kan cogoya min na baara in bɛɛ ka boli o maa fila ɲɛna déléguéw wulila ni ka taa kɛnɛ ma ka taa ɲɔgɔn ye ka taa bɛn bureau dɔ kan cogoya min na o bureau in u ka na o présenter mɔgɔw ɲɛkɔrɔ bi an balima silamɛw n'i ye o bureau in ta k'a lajɛ sa a bɛ taa bɛn mɔgɔ 37 de ma mɔgɔ 37 u ye bureau kura min sigi a bɛ taa bɛn o de ma an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ bureau ba in u y'a présenter déléguéw la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana faamaw ani observateur min tun bɛ kɛnɛ kan u y'a ɲini jama fɛ k'a fɔ maa min bɛ yen k'a fɔ ni u bɛnna nin bureau in kan n'u sɔnna bureau in ma olu k'u bolo kɔrɔta an balima n'i y'o ta k'o filɛ sa an y'a fɔ déléguéw tun ye maa 76 de 76 mɔgɔ 70 olu y'u bolo kɔrɔta k'a fɔ u sɔnna ni bureau in ma an balima silamɛw maa 2 olu k'o ma sɔn maa 4 olu ma sɔn ka voter
o la sa an balima silamɛw nin cogoya in na sa Haut Conseil islamique district de Bamako bureau sigira nin cogo in na alhamdulillah rabbil alamin jamana faamaw ɲɛna Haut Conseil national fana mɔgɔw ɲɛna an balima silamɛw ni y'o bureau in ta k'a lasa a ɲɛmayaba o taara ni ka di Sheikh Muhammad Makiba ma. Haut Conseil national olu kun ye maa minnu bila ka na kɛnɛ kan cogoya min na ka baara in superviser olu ye kuma ta olu ye min fɔ o de nin ye. Ni bureau national tɔgɔ ye ani an ka commission min bɛ yen n'o ye permanence ye olu ka labɛn ni o labɛn cogoyaw ye danaya min dala kan k'a fɔ an kana nin kɛnɛ in kan bi don in na district bureau sigili la ka na baaraw seereya o tɔgɔ la ne ani an ba tanti Kaja tɔgɔ la a ka di an ye an ka jama in fɔ ko waleɲuman dɔn k'u barikada baara in kɛla bɛn min kɔnɔ ani basigi min kɔnɔ k'a sɔrɔ mankan ma ye a la. Ala dun y'a kɛ baara kɛra an ɲɛna a y'a fɔ cogo min na alhamdulillah an ka barika da Ala ye ka bureau sigi mankan ma bɔ a la a diyara an ye a bɛnna an ma ɲɔgɔn sama ma kɛ wajibi a tɛ se k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a fɔ ko anw fɔna a kɛra cogo cogo a tɛ bɛn bɛɛ ma nka ni jama fanba sɔnna yɔrɔ min ma o tuma na wajibi an bɛ taga o sira fɛ. An balima silamɛw Haut Conseil islamique président Kouakoua alhamdulillah Sheikh Muhammad Makiba district de Bamako a k'a dɔn k'a fɔ a ye kuma ta a ye min fɔ o de nin ye. An b'a dɔn mɔgɔw ye ka waatiw don a la k'u ka nafolow don a la ka u ka effort physique intellectuel bɛɛ de bila sur place pour que baara ka kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ. Donc o foli a dɔn waleɲuman dɔn k'o di district bureau ma k'o di commune bɛɛ lajɛlen ma k'o di commune bɛɛ lajɛlen ka membre ma k'a f'u ye u cɛ u yɛrɛ ye u ye silamɛya kunkɔrɔta anw y'a dabɔ de kama jugu kana yɛlɛ silamɛya la maa wɛrɛ kana buke bɔ silamɛya la vraiment an bɛ o foli di commune bureau ma k'a di membre bɛɛ lajɛlen ma association islamique minnu participera commune kɔnɔ fo ka se sisan ma k'a di bɛɛ lajɛlen ma an kunkolo b'a donni kɔrɔ ni aw ka dɛmɛ ye aw minnu y'a danaya d'an kan an faw bɛ yan an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yan bureau mɔgɔw an bɛ compter ala kɔfɛ aw bɛɛ lajɛlen kan an bɛɛ k'an tɛgɛ don ko in kɔnɔ pour que vraiment district de kan ka Bamako kungo bɛ ɲɛnabɔ. An balima silamɛw ni ala y'an si jɔ octobre kalo le 26 le 27 inshallahu Haut Conseil islamique national a ka kɔngɛrɛba o bɛna kɛ inshallahu ala k'o don yira an na. An balima silamɛw an y'a fɔ nin baara min filɛ a bɛɛ tun bɛ ka boli ni jamana faamaw ka yamaruya di u fana tun bɛ kɛnɛ kan olu fana ye min fɔ o de nin ye. Le vote a démontré. Donc nous avons un bureau régional qui a été validé ici par l'Assemblée générale. Donc dont la présidence est menée par M. Makiba qui dans le bureau sortant était vice-président. Dans ses propos, il y a un fort quoi. Ayiwa alhamdulillah an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka waleɲuman dɔn a k'a dɔn k'a fɔ nin tun an ye gouvernement la sa fɛn min Haut Conseil islamique ka bureau sigi n'o ye bureau district an tun b'o kɛnɛ kan alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Muhammad Makiba ale ka Haut Conseil islamique bureau Bamako bureau district ale k'o président inchallah an bɛ dugawu kɛ yarabi ni bureau ala k'a sabati bureau ka baara ala k'a ɲɛ bolo inchallah aw ni cɛw ni baraji aw balimakɛ dɔ Ibrahim Jawara wassalamu alaikum. Nimala ka fɔ bureau validera le validera voilà. Au Conseil islamique bolo fara min bɛ Bamako sa o sigira Mohamed Makiba o de kɛra a ɲɛmaa ye Ibu sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye kɛnɛ ka ratissage de bɛ sen na ka taa k'a daminɛ yɔrɔ in yɛrɛ la sisan sa ka taa se i ye marifakan dara kosɛbɛ sisan dɔɔni bon ɲininiw de bɛ sen na dugudenw de fana bɛ se k'u dɛmɛ parce que min ye population ye ale bɛ se k'a fɔ karisa filɛ nin ye an t'a dɔn an ma deli k'a ye ou bien mɔgɔ dɔw bolila ka don yɔrɔ dɔ la a tɔ kɔni bɛ olu de bolo sisan mais olu kɔni ka ko in kɔni bɛ to sen na ko fo 15 heures. Et puis Kassim, ce qui est dommage c'est que ni dɔw yɛrɛ i b'a fɔ denmisɛnninw de wo. Ouais. Apparemment ils ont utilisé des enfants soldats. Ouais. Voilà, c'est quand même dommage. Utiliser au cas où c'est extrêmement dommage. Mais ratissage qu'on peut continuer, ça va continuer jusqu'à carrière pacifiée. Mais il faut toujours, comme on l'a dit, maintenant précaution quand on s'est raté. Et en cas nous à yoro nous libéré.
il y a filtré sur Madayana. Ah bah oui. Et quand tu donnes filtré sur Madayana, Koulouba fait la même chose. Voilà. C'était il va avoir un dispositif même côté de 100%. Bon, il a un coco bayelé. Ouais, c'est vrai. Non, Kassim, il faut que souvent, c'est vrai, un banga finit tout supporter, supporter, ça c'est bien, c'est vrai. Mais il faut aussi des fois quand tu fouiller quoi. C'est-à-dire il faut que pourquoi clito là. Même tout à l'heure sur Madame lorsque attaquer ni font qu'elle a mamla doya foni na ko ntadon ko yoro mais ko avec barakor là je crois que finitigo dans les beaux ou ka barakor dalla ale ko ma ko dongo kale temetula kale doya ka téléphone ka ka vidéo là de kale tira bolo kale magamba le kala kale komika téléphone bla mais bi barakor là bi nickel. Donc ça c'est des réflexes qu'il faut arrêter. Ouais, ou quand on dabla parce que est-ce que on la sa frona mo ko ta frona ou to so chine téléphone ngata. Voilà. Interdit quoi. Voilà. Mais depuis Bamako ici, depuis la région, voilà, il faut les habituer à cela. Parce que d'autres donc nous bi barakor là et souvent devant les banques. Et puis moi on se galou sur le téléphone surtout bibi na. Bien sûr. Téléphone na bi bolo y exposer le numéro. Y ele no avec 2 euros mais fait mais il va le téléphone ci ka bo la do ba fina boy ci le flip su ba ko na be ben euro na mo ko bo be don c'est ça. Donc nous quand sur la il faut être vigilant, il faut être vigilant. Nous bi service là de là quand tu regardes, il bi téléphone y rato carrément. Ouais. Jamana dobe casier de lebu ga barakor razlo ni do na lebi téléphone ba casier qu'on m'a fait vite mais casier clé. Ouais. Un téléphone bi timagala pour que barakor fona chamambe ça me numéro do un téléphone ti do. Voilà. Ou casier il va blay. Voilà. Bon chité nyemo fona chité so ça mo ga do aka téléphone ko be tu comme na. Voilà. Amano mais bu ngo kibina na conseil do di. C'est vrai. Tout WhatsApp là. C'est vrai. Kanga nkolochi. Voilà parce que nganga émission ke bi, ma émission ke follow à cause de ces événements là. Et en fait Kassim WhatsApp il y a beaucoup de pirates maintenant. WhatsApp piraté. On a eu beaucoup d'informations comme ça par rapport à ça. WhatsApp piraté. Donc il est piraté là. Mais le grand danger c'est quoi Kassim? Ni Facebook t'as ça. Parce que Facebook ni WhatsApp Facebook a racheté WhatsApp. Alors maintenant, Bebado Fonako, c'est les Américains qui sont derrière. Voilà, il se trouve que Facebook, il fait en fait Facebook, ça en fait c'est public. Généralement, il public idée. Donc, al nika compte pirater là, c'est digila, il a Facebook mon pirater, c'est digila, mais quand même c'est public. C'est public. Donc fin de routater. Mais WhatsApp c'est différent. WhatsApp c'est des messages privés. Voilà, donc imagine il a WhatsApp compte comme il a 500. Il a messager fait en fin B. Il a déjà fait en fin bla. Fait en fin bla car il va contrôler. Attribué que là le message il est marqué ta chantage la cafo il gagne mi bolo gagne mi bolo. Donc c'est grave. Donc c'est la raison pour laquelle vraiment mine qu'on sécurise nos billes. N'est qu'on hack là et puis je vois que pour l'instant il n'y a pas de problème au Telegram. C'est pour ça que n'est qu'on a fait bailler les mains non. On a fait bailler les mains non car WhatsApp voilà je fais. Non car Viber nous on a voilà. Il faut faire extrêmement attention. Il y a Akra Viber nous on a. Il faut faire Viber et retourner. Est-ce que nous Viber doit donc c'est un peu ça mais le conseil mini moroma ala c'est que déjà nini moroma échanger là ini moroma na claquement na kabandron il mi faut attirer mi faut à supprimer kaboy c'est ce que moi j'ai fait depuis des années parce que voilà mais application o refait mal là ni ite fa ka mais o fa ka wati ha minge aga tunu oui o fana ba là voilà bon c'est les trucs instantanés là il sera fait on supprimer mais nerf boulodron il faut prendre l'habitude il y a carrément vous voyez le carboy ça c'est un déjà c'est important et puis mon tu seras inamara donc on m'a interagir il faut que tu interagisses avec eux fani ka fait notre team ka somo be ka fait no accepter on a nous voilà ka fait no valider ni va faire no valider on va faire ni code ibika téléphone la code chama ni au code cheat ka ba number for on ga pour bani voilà clair là donc là où il non c'est un grand problème donc il faut pas interagir moi quand le lien be cliquer ni lien minouyer ce lien tu comprends pas quand on a cliqué au lieu que mon mo chambi lien il fait un cinéma net comme je supprime directement la groupe a été groupe mundo donc on va faire voilà bon solution est sur là ça il y a une manière là ni de ne pas téléphone qu'on ni aux configurations cadran ni mo kabi do groupe qu'on a mis mandi figa nyinga oui mais il y a des liens des fois mo quand on a lien on clique ni fond ni une cinéma quand on a cliqué il t'a voilà ou bien des fois il faut se donner la peine qu'à dribbler car ça et les liens cinéma est-ce que est de dos est-ce que c'est toi est-ce que tu confirmes n'a tri vocal bla
ouais fait cinéma chien ça va et grand frère ou ne ne kuma na sa ne ye ka message qualité tu vois ça bon ne ma magala mais pourtant un numéro de a numéro d'achi voilà malere clara ka nyina rek fi atep ka boale fi ma be ka bonne fi voilà mais ne ma magala ne a to voilà bon il a cliqué à tribu de WhatsApp kono abika fin beta abika fin beta et puis habite à chantage là na sur le chantage ma fait ombi donc c'est un grand problème au lieu comment il faut faire attention moi quand on a interagi ni moi quand on a fait on cliquer et puis fin bien quand on a cliqué ni mo do ni lien ti ma don kono be do ba fo wi il sera forfait sur 50 gigas 100 gigas gratuitement o ga tele ga mo sur lo la rei bon e ba do mo na ta 50 gigas 100 gigas ti e mamuna ou bien ko ni inscrit dans ka ki bi ni crédit sur fula ki bi ni sur fula ou bien o ba fo a i gagne na mais e ma jouer ma foi e ma jouer gagne tu hein bon na nyona chama ka ou bien o ba fo bon i kan ni ka code confirmé bon o i mon code e ma code confirmé ko bara fo ike il y a double authentification fouille. Donc du coup Morocco a cliqué au fond là. C'est un détail très important. Non, on est habitué de mieux pour ne pas avoir de problème. Donc on est né Morocco on a la claque on a fini de parler, moi je supprime. Voilà, parce que en dehors du fait que Morocco sera piraté, il va téléphone sera bourrou. Na bourni quoi. Ni quoi t'as la ni Morocco na qu'on oublie de vie qu'on a qui a fait mais. Il a échangé quoi. Donc Morocco a cliqué là. On a un conseil de Morocco quoi. Aywa. Et bien qu'il faut, bi kunafoni e fly mi gendarmerie quand aller attaquer armée joro la wulika jobe sena alibi nala sonama chef d'état-major ale koni communiquer foloke ko mawko o hakilla tike ministre mu fana ba nga jabana ale konna lakana kuna noye Daoudi général ale fana communiquer ke dugude on yere ko chama famia wololo ma daw kera la be sena procès fana o daile bi ka keni panguru ko e ale ni sura suga minango ibusi ami yere fo ko sebe ke ba jalo tumia ni amara nu ke tama basako ka men ke ka tan segi ni ala sonama